fana ka girin koyi. E fuwari yɛrɛ de. I bɛ dumuni kɛ kojugu. E cɛ fuwari yɛrɛ de. Maku. Naamu. Ne bɛ ka miiri de quoi. Ni e nana bɔ ne ka ɲɛnamaya la k'a fɔ ko ne bɛ mɔgɔ wɛrɛ kanu i n'a fɔ e bilen ne ma da o la. Sunjɛ mun na i bɛ ka nin bɛɛ fɔ. Ka d'a kan i ka di n ye de. Ma fosi bila i ni Sanjɛ. Sunjɛ i bɛ togoya mun na ne Magu ta ka jugu ka tɛmɛ o bɛɛ kan sabula i ye ne bolo mɔgɔba de ye. Sunjɛ a faamu ko minnu bɛ ka kɛ ne ka laɲini tɛ mansa ko de don ne t'a dɔn ne b'i falen fɛn o fɛn na n ka ɲɛnamaya la a faamuya Sunjɛ den musomanni a kan k'a mansaw de kumakan lamɛn ne ye ko in gɛlɛya k'a gɛlɛya fo n ba ka furu bɛna sa k'a sababu bɛ kɛ nin ko kelen in ye n b'i deli a faamuya Sunjɛ ne tɛ se k'i labila cɛ kama ne fa ka laɲini n ka taa furu in na walima ne ba ka taa Sunjɛ a lajɛ ne tɛ se k'i labila a ka di n ye i ka kɛ ne denninw fa de ye. Maku. N'i ka kɔrɔfɔ faamu. Ne bɛ to ka n da ka miiri fɛn dɔ la ni e taara nin furu in na yalima ne bɛna se ka sigi dugu kɔnɔ yan tugun. Sunjɛ mun kelen b'i bali ka sigi dugu in kɔnɔ. Ne k'a ye k'e ni ne de y'an ka ɲɛnamaya daminɛ ɲɔgɔn fɛ ka n'a ye ko o ɲɛnamaya danna sira la k'e ni mɔgɔ wɛrɛ bɛ k'o ɲɛnamaya sira tɔ tagama e ni ne bɛ dugu kelen na ne ni o cɛ kelen bɛ dugu kelen na Maku o tɛ dayɔrɔ fosi sɔrɔ ne farikolo la. Sunjɛ kana jɔrɔ o la o ka nɔgɔn ne bolo ni fɛn bɛɛ ye Sunjɛ ne ye muso de ye wa n mago bɛ n ka tafe bolo la nka a bila i kunna ne b'e de fɛ n b'a dɔn n kan ka ko tɔw kɛ cogoya min na ne ka musoya fɛɛrɛw bɛ n bolo. Maku. Maku jeli ka gɛlɛn. O ye tiɲɛ ye. Jɔn de bɛna ne labaro jɔn de bɛna ne la nisɔndiya tuguni sa. Sunjɛ o ka nɔgɔn nin wagati in na ne ka maminɛ bɛɛ kɛlen don nka o ma bali ne ka na an ka ɲɔgɔn ye in na. O ye tiɲɛ. Foyi kelen tɛ se ka don i ni ɲɔgɔn cɛ ne tɛ tiɲɛ in fɛ n b'a kun mansa de kama sabula n b'a ka furu kana tiɲɛ wagati bɛɛ ne b'i ka bila la Sunjɛ wa bi n ye n ka tafe bolo labila i ye sani ne furu kɛ ka s'a ma. Maku n sɔnna i ka fɔta bɛɛ ma nka n fɛnɛ bɛ n ta la sabula n b'a dɔn n fɛnɛ kan ka min kɛ. O diyara n ye. An ka taa. Fɛn min de bɛ ka ɲɛ bɛ e fɛ sabula e ye furu sɔrɔ e bɛ yɔrɔ min ni kun ye ne majɛ bila ye e Ala kuma ma ɲi. A fɔ ko n bɛ n goya aw kɔni t'a fɔ k'a ye ne wele ka na dankun na nin kuma in de kama aw bɛ ne dɔn ka tɛmɛ ne yɛrɛ kan ne ni bɛ cɛ min fɛ n ma sigi o kun aw tɛ ne wele ka kuma wɛrɛ fɔ ne ye ko ne bɛ n ja n bɛ n ja ni mun kelen jumɛn de ye. I t'i ja e Maku e bɛ jɔyɔrɔ min na bi ni kun y'anw bila e kun tɛ diya anw ye de Maku e yɛrɛ ye mɔgɔ sɔrɔ mɔgɔ min ye mɔgɔ ɲɛnama ye yɛrɛ. Tiɲɛ don tugumɔgɔ bɛɛ kumakan de ye nin ye nka f'aw k'a dɔn mɔgɔ ɲɛnama don o mɔgɔ ɲɛnama tɛ o tɛ ne Maku ka sira ye ne ko Sunjɛ de sabula ne ni bɛ Sunjɛ de fɛ. Sunjɛ Maku jɛnatigɛ bɛ ka taa cogo min na n'i ye yiri bolo kelen min sɔrɔ k'i gulon o la kana to ka fara ni ye dɛ. O diyara n ye aw b'a dɔn ne k'o yiri bolo kelen ye mɔgɔ min ye o ye Sunjɛ de ye nka n bɛ kuma kelen f'aw ɲɛna a y'aw tulo dayɛlɛ f'a k'a dɔn Sunjɛ kunkolo tɛ cɛ o cɛ da ta la
ne mako t'i fɛ wa n ma fɔ n tɛ taa nin furu in na dɛ nka n b'a dɔn n bɛna mun kɛ. Maku, ni furu tun bɛ Sunjɛ sɛbɛ la saba sɔrɔ a y'i ta o i sigi a ko Sunjɛ. An ka nin bɛɛ dabila an ka taa an ka lɔgɔ ɲini na sabula ne b'a dɔn kan t'aw da. Kɔɲɔmuso kura Maku. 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 Maku tɛ yan. Ne yɛrɛ mago kun b'i la o sigilan tɛ kan kosɛbɛ. I weleli tɛ baasi ye. Ne kɛlen bɛ k'a jateminɛ ni ne nana du kɔnɔ hali k'a sɔrɔ e nisɔndiyalen don e b'i ɲɛ kumu ni e ɲɛ dara ne kan dɔrɔn k'i to baara o baara la i b'i ɲɛ kumu o kumana fɛ o ne ye mun kelen de kɛ walima i ye fɛn dɔ de mɛn kan min ma diya i ye wa walima n ye fɛn dɔ de k'i la n yɛrɛ ma bɔ fɛn min kɛ kuma kalama ne ma se ka faamu dɛ ne kɔni bolo cɛ ni muso n'aw furula ka ban n'a kɛra maloya ye ne bolo maloya t'an ni ɲɔgɔn cɛ tuguni. Makɛ i ka kuma diyara n ye kosɛbɛ nka kana fɔ ko n'i donna du in kɔnɔ ko ne bɛ ɲɛ kumu ɲɛ kumu o ye ne tagabolo dɔ ye ka juguya tɛ. ɲɛ kumu o ye tagabolo ye muso ni ɲɛ kumu man kan tuma bɛɛ ɲɛ kumunen don o man kan muso la i yɛrɛ y'a fɔ k'i taabolo don sigi tɛ an bɛ ɲɔgɔn kan ni sigi n'an kɔrɔla jogotigi tɛna don baasi tɛ o de kun ye wele koyi. I ye tiɲɛ yɛrɛ de fɔ wa i ka kuma dɔ la n'i ma fili i ye ɲininka de o ɲininkali i bɛna jaabi d'i ma. o bɛ diya n ye kosɛbɛ. wa i tagabolo in a ka di n ye kosɛbɛ sabula i ye n furu ka na ni ye yan o ye tari tari de a diyara n ye. o kumana o kun ye wele koyi. Makɛ o diyara n ye n bɛna gala fɔlɔ. o bɛ kɛ. Tiɲɛ dun ye ne teri ye an ka teriya ma daminɛ bi o ye tiɲɛ Sunjɛ nka n'a ma ye k'a fɔ ko ne kɔrɔkɛ o y'i kanubaga ta n'o ye Maku ye a sera i ka sabali i k'a to yen tiɲɛ don kanu bɛ daminɛ don min a tɛ ban o don bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko Maku kun ye e kanu ɲɔgɔn de i n'a kun ka di kojugu
nka ni kanu jɛra ka se yɔrɔ dɔ la a laban ni furu ma sa fɛn wɛrɛ bɛ se k'a sa nka n'a mɛn k'a fɔ k'a furula ka ban e ni ne bɛ an bɛɛ de ye kelen ye ka bɛn an ka dɔgɔ an bɛ teriya la ne kɔrɔkɛ ye mago furu n'a ma dɔ fara e ni ne ka bɛn ni keleya kan an man kan tɛ ka foyi bɔ a la o ye tiɲɛ nka ne ye fɛn dɔ la kɔlɔsi e ni mago la a ma ne diya nsa e bɛ fɛ k'a fɔ k'i ye ne ni mago ye ko dɔ de la wa kosɛbɛ kɛ baasi tɛ o bɛ se ka k'i ka ko miirilen walima o bɛ se ka kɛ i y'o mɛn ne kɔ nka baasi t'a la n'i ka kɔrɔfɔ faamu Sunjɛ kanunkɔrɔ sa a kɛ man jugu ye hali o don ne taatɔla foro la ne y'i fo ka dɛsɛ a y'a sɔrɔ ni mɔgɔ kun jɔlen bɛ jɔ cogo min na aw jɔcogo kuma ni diya fiyewu nka miiriya la ni n gɛrɛla aw la m'aw lamaloya tiɲɛ don an kun jɔlen don nka i bɛ ka fɛn min miiri o de kun tɛ ɔhɔ ne ni mago kɔni kun jɔlen don nka e ka kɔrɔfɔ bɛ ka taa fan min fɛ an kun tɛ ka kuma o kan an kun bɛ ka kuma ɲɛnɛmaya ko wɛrɛ de kan fɛn min ka gɛlɛn walasa k'i kisi lebu ma i b'o de dabila e ni kanuɲɔgɔn fɛn min furula ka ban ni mɔgɔ ye jɔ cogo dɔ la yarɔ ko n'a cɛ man ɲi hali n'i y'a sɔrɔ ko t'i kɔnɔ mɔgɔ b'a bila ko la o tɛ tiɲɛ o ye tiɲɛ o ɲɛ ye min ye dɛ a to yen ne yɛrɛ ye mago ye k'a to sisan n'i y'a ye kuma bɛɛ a kanu bɛ ɲɔgɔn na a bɛ ɲɔgɔn wele a bɛ jɔ ka kuma fɛn ninnu o y'a ye k'a fɔ halisa a bɛ jɔ ka kuma don mɔgɔ ni kanu ɲɔgɔn n'a bɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na a bɛ mɔgɔw tili ɲɔgɔn na dɔ bɛ fara kanu de kan i cɛmancɛ ka bɔ a la i y'a mɛn baasi t'a la o de bɛ sɔn ka diya n ye ne y'i ka kɔrɔfɔ faamu i ka laɲini ye min ye n'a ala sɔnna n bɛ n jija k'o sabati o ye tiɲɛ ye kosɛbɛ an ka taa Magu e mo alsa tuma mo fola ko jumɛn tuma mo alsa ok cɛbakɔrɔ lankolon kɔni o dalankolon tɛ kuma si to dɛ basi dɛ toma mɛ a bɛ yala i ko tigi ye cɛ Magu yala bɛ wuli bɔ kolo kan koyi k'a bɛ gili o ye jagoya ye ne taara i ka den nungurunin fɛ yen a jagoya i n'a fɔ ko wulu labɔ kolo kan kɛ jɔn mama hali ni ne ka mama i b'a dɔn k'a cɛ ka di e ye o ma ye t'i yɛrɛ la dugumɔgɔ bɛɛ bɛnnen don ko mamu cɛ ka ɲi e m'an n'u dancogo ye sira la mamu ka ɲi koyi siɲɛko la ayi n y'a ka cɛnya dɔrɔn de fɔ an sera yan i t'i yɛrɛ dɔn bajɛ ka kɔɲɔmuso a kana fɔ ma tuguni y'a mɛn jugu sago yɛrɛ dɔn balikɔrɔ bilalen n'an ka dumuni kɛ mɛna ma dumuni kɛ ne falen n tɛ k'i faamu sisan dɛ i kɛcogo bɛɛ yɛlɛmana mun dun kɛra ma foyi tɛ e foyi tɛ yen Sunjɛ a ka kan den k'i dogo a masa la ni min bɛ yen i b'a fɔ n ɲɛna ma naamu i dalen don mɔgɔ min na i y'i kɔnɔ kumaw fɔ mɔgɔ min ɲɛna k'i jigi bɛɛ ta ka sɛmɛ a la n'o tigilamɔgɔ y'i janfa ma o jigilatigɛ fanga ka bon tiɲɛ na o fanga ka bon kosɛbɛ e dalen kun don jɔn de la
k'i jigi da o kan n'o y'i jigi latigɛ. Maku. Sunjɛ e b'i yɛrɛ kan Makuma t'a ka cɛlasigi la ka ban wa? A sera k'i yɛrɛ lafiya ni muso kelen y'i faga muso 100 b'i su don i fana sa. Ma. Maku tagali ma ne tɔɔrɔ koyi. Nka a taara cogoya min na. Ma o de ye n tɔɔrɔ. Maku bi taa kuma min na. Ma i bɛ hakɛ to. A y'a sɔrɔ ne ni bɛ Maku fɛ kojugu. Maku bi di cɛ ma kuma min na. Ma, ne tun ma foyi bila Maku ni san cɛ. Ne yɛrɛ tun bɛ Maku miiri ka kɛ n furumuso de ye. Nka n'a ma ɲɛ a kɛra tan. Ma jigilatigɛ fanga bonyana ne kan kojugu. F'i k'a ni limaniya de sɔrɔ. Sabula furu ye fɛn dɔ de ye. Masa de b'a latigɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Ni Ala ma sɔn i ni mɔgɔ ka furu ka kɛ. O ti kɛ dɛ. Ɲina Maku kɔ. I k'i ɲɛna kala i ka danaya mɔgɔ wɛrɛ ɲini. Ne kɔni fɛ o de y'a fura ye dɛ. Ma. Ne ɲɛ tɛ muso foyi la sisan. Wa ne t'a dɔn muso min bɛna ne la ɲinɛ Maku kɔ. O siratigɛ la. Ne ka ɲi ta furu. N b'i deli. N ka ɲi ta furu. Ayiwa. N'i t'a fɛ k'a to ne ta la. A ka di ye cogo min i bɛ se k'a kɛ. Sabula denmansa bɛɛ lajɛlen ka Ala deli ye. I den i k'a don i sagona da fɛ n'i ye kuma min fɔ a ye a ka sɔn o de ma. Sɛba tɛ fɛn jugu yɛgɛyɛgɛ k'a bila den kɔrɔ abada. Ma ni n ka kɔrɔfɔ y'i tɔɔrɔ. I bɛ yafa ma. Sabula kɛlɛ man jugu ka hakilina kɛlɛ bɔ. Ma hakilina kɛlɛ ka jugu dɛ. Nka i bɛ yafa ma. Ni n ka kɔrɔfɔ donni gasi la. I bɛ yafa ma. A man tɔɔrɔ. Ne bɛ n'i yɛrɛ de. N'an ka taa dumuni kɛ. Amba, e ma taa furu la hali bi de. Ne taara kɛ. N nana to dun min na. Bakunu. Maku tun bɛ munumunu na dɛ. Mɛ n taara a taara yɔrɔ kelen min na. Bajɛ. A sera an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye. I ye n kɔrɔ ye o ye tiɲɛ ye. Nka mun ye mun ye dɛ an k'o tiɲɛ fɔ. Kankari da i ka muso ye. N'a fɔra ne bɛ taa foro la ka taa n sɛgɛn ka baara kɛ. Tile dun waati mana se to tɛ taa. A tɛ taa ta waati la. N'a fɔra ko ne ka taa baara kɛ foro la ka tila ka segin ka na to dun so kɔnɔ yan i kɔni b'a dɔn ko jama ye. Bajɛ. Baara kɛ kuma o tɛ tulonkɛ kɛ waati ye. N'an m'an cɛsiri walahi k'an to nin cogo la an tɛ k'a fadenw na. A man di mɔgɔ si ye baloko dɛsɛ ka dogo i ka du kɔnɔ. Nka n'i m'a kɛ maa t'a kɛ i nɔ na dɛ. Kankari da i muso ye. Zan, i b'i jo fɛ. Wa i ye kuma min fɔ i ka kuma fɔta don. Nka ni Ala sɔnn'a ma fo ka taa samiya ban dɔ b'i sɔrɔ foro la. I y'a mɛn kɛ. N y'a mɛn. Ni Maku nana n bɛ kuma Maku fɛ. Baasi tɛ. Awɔ a kɛ i n'a fɔ o kɛlen don. I y'a mɛn. N y'a mɛn. Awɔ. Jɔnni b'i sigi fadenw cɛla e ka malo. An bɛ tile min na bi bi in na n'i m'a kɛ n'i ma dɔ k'i yɛrɛ ye walahi i bɛ fadenw tatɔ ye.
ne kun bɛ gade la o de ye ne mɛn. ma ko kɔni. An ka nin bɛɛ to yen sɛminɛ kuma o bɛ dɔ bɔ su la an ka kuma sɛbɛlamaw fɔ. Écoutez, basi tɛ. Magu. Magu, e ne bɛna to tan ne ya? Sunjɛ, ne m'o faamu dɛ. E ni ne bɛna to kɛrɛfɛ mɛriw ni dugudugu de la. E kɔni b'a dɔn an tɛna an si bɛɛ kɛ ni dugudugu ni dugu la o. Sunjɛ, e yɛrɛ b'a fɛ an ka kɛ cogo di? Nin tɛ ne Magu yɛrɛ ka laɲini ye nka wajibi f'an k'a kɛ tan de sabula ni tan de ka kan. Magu, ni kɔni y'a dan ne yɛrɛ Sunjɛ kelen ma an ka fura ɲini yalasa an ka bɔ tan. Sabula ni maaw nana sɔmi nin na a bɛ kɛ sababu ye k'e ni ne tɔgɔ tiɲɛ kosɛbɛ k'an bangebagaw tɔgɔ tiɲɛ kosɛbɛ. A bɛ lagosi caman lase u ma an yɛrɛ sigilen tɛ ni min ye k'a sɔrɔ an m'an jo kan. O tɛ tiɲɛ ye. O ye tiɲɛ ye. Sunjɛ, i ka nin kuma in diyara ne ye kosɛbɛ. Nin kun ye ne ka laɲini de ye nka n t'a dɔn n b'a f'i ye cogoya min na. Basi tɛ. Fɛɛrɛ dɔ bɛ ne kɔnɔ nka n tɛn'o f'i ye bi dɛ. N tɛn'o f'i ye bi. Don wɛrɛ n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan n b'o fɛɛrɛ f'i ye yalasa an ka bɔ tan. O diya ne ye dɛ. Ne bɛ Ala deli o de la. Magu, i cɛ y'an ka nin kanu dumanba in ci. A y'a ta de kɛ n'o tɛ an ka kanu b'a nɔ la. I ko ten dɛ. Magu, su ko o ko dugu jɛ o jɛ i kanu bɛ ka kurakurayara ni dusukun de la. Sanga n'a ka waati Magu, e bɛ ne de ɲɛkɔrɔ. Magu, i kanu giriyara n dusukun ma kojugu. N ka ye fɛn bɛɛ tununa n na. N hakili kan ka miiri ko o ko la i kanu ye nin bɛɛ datugu n dusukun na. Wa ne fari fankelen o yɛlɛmana ka kɛ e Magu de ye sisan. Sabula ni ne bɛ so n bɛ fɛn o fɛn na i bɛ taa sɔrɔ n ka miiriya bɛɛ bɛ e kelen de ma. O diyara n ye Sunjɛ. I bɛ ka fɛn o fɛn min fɔ ne Magu ta ka jugu ka tɛmɛ i kan. Ni ne t'i fɛ sisan tɛ ne sigilen sɔrɔ. O ye tiɲɛ. Mɔgɔ min kɔni bɛ i miiri lagosi la k'o bɛɛ ye k'i ɲɛ ci o kan ka don a da fɛ tiɲɛ yɛrɛ la o bɛ kɛ ko o ko la. O ye diya n ye. O ko y'i diya n ye koyi. Nka Magu, ne sigilenba de don zan na. K'a fɔ ko zan ma e ni ne ye yɔrɔ dɔ la a bala bɛ ne la. Sabula o don ka ne n'a jɔlen to a ye kuma fɔ kuma min b'a yira ale ye e ni ne ye. Fo ne yɛrɛ sigara k'a fɔ e ma taa fɛn de fɔ a ye. O ko an kun bɛ yɔrɔ min na zan tɛ se k'an ye abada. Ne kɔni bolo an ka jɛ in ma daminɛ bi dugu in kɔnɔ kabini an ka dɔgɔ an bɛ nin jɛ in na e ka kan ka dɔ dɔn ne na ten. Tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la. A y'a hakilinata de fɔ a ma tiɲɛ f'i ye. Nka a bɛ se ka kɛ a n'a kɔrɔkɛ ka bɛnbɛn bɛɛ ye dɛ. O fana bɛ se ka kɛ. N'Ala sɔnna n bɛna fɛɛrɛ sɔrɔ ninnu na hali a t'i mɛn. O bɛ diya n ye. Yarɔ. N b'i kɔ. Mamu, ne ye mɔgɔ bila k'i wele fɛrɛ la sɔrɔ mun ne ma na? Mɔgɔ ma se yen dɛ. Kana fɔ mɔgɔ ma se sa. Ne ma Arama fitinin bila ka taa i wele fɛrɛ la, a kun tɛ taga la tulu ta la yan. A ma se yen nɔ. Mun ne bɛ nkalon tigɛ de? Zan, an ka kanu ma daminɛ bi dɛ. Ne tɛ sɔn ka nkalon tigɛ e ye. Ni ne ye nkalon tigɛ e kɛnɛ ma so kɔnɔ ne bɛna tila ka nkalon de tigɛ e. Ni ne ye miiri o la dɔrɔn ne tɛ nkalon tigɛ e o la. Mamu, k'a fɔ k'e tɛ ko wɛrɛ la ne ma d'a la. Ka d'a kan fɔlɔ e tun bɛ bɔ i yɛrɛ ma ka na ne fɛ yen nka sisan ne bɛ wele bila e ma i tɛ na i bɛ tila ka kuma wɛrɛ fɔ.
sabali sa walima bɛ ko wɛrɛ de la E tɛ ko fosi la ko bɛ n'a kuma de don ko de ka ca sisan na foyi tɛ ne bali ka taa i fɛ yen o tɛ yen faamu n b'a fɛ ka kuma duman dɔ f'i ɲɛna o ye kuma jumɛn ka ban ye kanu daminɛ Mamu n ma deli ka kuma duman min f'i ye n b'o de f'i ye bi n b'i lamɛn Mamu i b'a dɔn dɛ Zangolo zan ye cɛ n tɛ Zangolo la dɛ mun de kɛra cɛ i fana sa han mun bɛ yen cɛ zan i b'a dɔn an ka ba ye ne ci foro la i tɛ ɲama i ka taa n bila ne bɛ ci de la ayisa cɛ a lajɛ sa an ka taa ɲɔgɔn fɛ Mamu an bɛ taa ka na an bɛ taa ka na sisan i y'a mɛn Zan ala an ka baro tɔ laban an bɛna sisan sa n tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye fiyewu mɔgɔ b'u ka baro la wa nin tɛ ni siɲɛ fɔlɔ ye ne ni Zaba an ka baro duman na wagati min na a bɛna zan ni sama ka taa fo ne ka fusiri nin na de an tile nsan tile ma an tile ma nse i ka kɛnɛ baasi foyi tɛ yen i b'a dun baasi foyi t'a la nse an ka mari in ci ma ko ka na sɛgɛ dɔɔni min bolo mun sɛgɛ filɛ nin e ma nin bɛɛ awɔ taa nin d'a ma n y'a mɛn i ni ce nse ne bɛna k'an b'i ba fo a b'a mɛn fɛrɛ bɔ ka gɛrɛ sisan dɛ munna ne bɛ yɔrɔ min na sisan ɲɛba de bɛ ne la ne bolo k'e bɛ ka kuma sɛbɛlama yɛrɛ fɔ e tɛ taa sogo ɲini yan sogo mana gɛlɛya cogo cogo i bɛ taa ɲini de o sogo tɛna yɛrɛ di mɔgɔ ma koyi i bɛ taa ɲini de sogo de bɛ sɔrɔ sisan yɔrɔ bɛɛ tuulen filɛ nin ye ne t'a dɔn an bɛ sogo bɔ yɔrɔ min na an m'an denmisɛnnin an ma bɔ denmisɛnnin kɔnɔ janko k'an denmisɛnnin cogo bila koyi i hakili taara min ta bagan ta sɛ waati min na e bɛ fɛ ka mun fɔ ne kɔni t'a fɔ k'an ka taa suyɛnni kɔni kɛ nka n'an kɔni fɛrɛ mun kɔni ma an t'o to yen dɛ an bɛ se ka taa munumunu yɛrɛ n'an ye min ye o ayi zan n'i y'a dan ne ma dɛ an si kɔrɔbayara ka tɛmɛ o yɔrɔ kan ɲɛ tɛ la halisa e mɔgɔ min ɲɛtɔ de bɛ si ko dɔn an k'o to yen an k'o to yen Bakari min ka foro kɛrɛfɛ an ni Bakari min dancɛ la ne ye wolo jateminɛ yen nɔ n y'a jateminɛ diɲɛ don o don toto a bɛ don ka bɔ hali kunun ne taara lajɛ ne ye kɔlɔ sɔrɔ a da la yen tuma bɛɛ ne bɛ to ka tigɛ bɔ a kɔnɔ an bɛ se ka taa falo ta ka taa o se a ka ca ala fɛ an b'o sɔrɔ o ka ɲi yarɔ tiɲɛ yɛrɛ la i cɛ ni surumanin tuma dɔ la hakilina ɲuman bɛ sɔrɔ i la e bɛ ka ɲinɛ min kɔ maa dɔ ka ja hakili ka surun maa dɔ ka surun hakili ka ja dɛ o ye tiɲɛ ye Sabari i b'a dɔn k'a fɔ ko Sunjɛba k'a bɛ ka majɛ de ɲini Sunjɛ ye tɔgɔ de ta Sunjɛ tile kelen ma deli ka kɛ majɛ fɛ zan ne ɲɛ bɛ nin ko in na cogo min na nin ye ka ji ka boli ka yɛlɛ kulu sanfɛ fo maa min ko ko laban dɔn a fɔ majɛ bɛna sɔn Sunjɛ la Sunjɛ mago tɛ majɛ la bi a mago t'a la sini Sunjɛ ko de ko fɔ ne kɔrɔkɛ muso mako Sunjɛ fana ka o ko in tɛ kosɛbɛ ko kanikɔrɔ le t'i ban k'ale ta t'i ban mɔgɔw mɔgɔw ɲɛna a b'a fɔ k'a banna nka dusukun na bilahi a ma ban mɔgɔ min furula i bɛ t'i yɛrɛ sɛgɛn o la cogo di a mago bɛ furu la o ye ka faden to dun faden to wa hali n bɛ faden mɔni min ayi ni kɔni man ɲi sa a sira foyi t'a la ni majɛ ko in ɲɛna a bolo dɛ o de y'a muso ta k'a ye ko a tɛ majɛ de fɛ Sunjɛ tɛ majɛ fɛ fiyewu ne o de kɔni don a ka bajɛ muso ye k'a to yen n'o tɛ n tɛ ko ɲɛnama ye dɛ an ka taa an ka to o sen na koyi misi t'an ɲɛ sira la an ka taa
maji mago ngena tin bila na ko I b'o fɔ dɔɔni kabiri ni magu tagara ne yɛrɛ sina sumayara an tɛ ɲɔgɔn dalaja ka kulen kɛ bi wallahi cɔ ne ko sunya kibaruya sunjɛ a bɛ yen nɔ basi foyi t'a la mamu ne ye kuma dɔ mɛn ne ye ŋunuŋunu kan min mɛn ko k'ale bi sunjɛ ni mago bɛ kanu na bila yan dɛ majɛ galon sugu dɔw bɛ yen kana sɔn ka b'i hɔrɔnda kɔnɔ dɛ jɔn y'a fɔ ko nkalon don ne ye nin mɛn mɔgɔ min da a tigi tɛ nkalon tigɛ ne ye fiyewu ne y'a ta sun yɛrɛ de kɔrɔ ne bɛ dɔ fara n sen nɔ kan nin ye dugu ci kuma dɔ ye mamu na ka taa Tuso kelen dɔrɔn de bɛ na o. N tɛ hali ni min filɛ nin ye n'an ma taa n'a ye waati kɛ an b'a tigɛ ka don mɔgɔ la n'o tɛ denmisɛnw bɛ nin bɛɛ kari ka ban yan. Ayi fatu la ka ne ka namasa kari an ka nasɔngɔ dulonnen bɛ fɛn min na Bajɛ n ko sisan denmisɛnninw bɛ tiɲɛni kɛ o tɛ jɔ a la. Ayi i maa o maa n'i ye nin kari yan an bɛ ku bila kɔni fɔkɔrɔ. Ayiwa Bajɛ n'an kɛ n yɛrɛ ma da i ye n bɛna kuma kelen f'i ye nka I k'a faamu kuma bɛɛ kɛ n yɛrɛ da i muso ye kuma bɛɛ kɛ n yɛrɛ da i muso ye a laban I b'a fɔ ne jogotigi ye. Hali ni mɔgɔ ma fɛn f'i ye I yɛrɛ ka dɔ f'o la. Bajɛ a f'i muso ye k'a ka sabali a fɔ Mago ye k'a ka sabali adamaden I bɛ waati min na I b'o ko de kɛ kosɛbɛ I bɔra waati min kɔnɔ I b'o ko bila. n ma nin faamu dɛ ko min tɛmɛna o ye ko kɔrɔ ye ko kura ka olu fila ta k'olu kalanso ɲɔgɔn na e yɛrɛ ka kuma ne ma se ka foyi faamuya la e yɛrɛ ka kuma laɲini ye jumɛn ye ba. kuma bɛ n'a fɔ don ne ka kuma laɲini min ye kɔfɛ I bɛna dɔn. nin cogo nin na ayi ko kura a b'a fɛ ka fɛn dɔ fɔ. Yiriba Naamu. ɲɛ in y'i wele juguman tɛ Ala kana juguya. sabula jɛnɛtigɛ ye hakilina yira de ye ani ɲɔgɔn bilasira Suɲɛ ka ko de don Suɲɛ kɛcogoya bɛɛ yɛlɛmana sisan ka sababuya kɛ muso ko jigilatigɛ in ne tun b'a fɛ an ka muso ɲini a ye. Ne yɛrɛ hakili la ne kelen dɔrɔn de ɲɛ bɛ Sunjɛ la ja e yɛrɛ fana ɲɛ b'a la. Kosɛbɛ I ka nin hakilina ye nin hakilina ɲumanba ye nka e tun bɛ fɛ an k'a bila da jumɛn na. ne kɔni hakilina tun ye min ye Tarawele denmuso jɛmani an k'o ɲini ka d'a ma. denmuso jɛmani denmuso jɛmani tun bɛ kɛ. Majɛ kɛ tiɲɛ yɛrɛ la den na daminɛ don nka yala o bɛna kɛ Sunjɛ hakilina ye wa. ayi an tɛna Suɲɛ hakilina ɲininkali kɛ sabula a bɛ yɔrɔ min na bi hakilina kelen t'a la a kɔni tun ka di ne ye an ka muso in maminɛ Suɲɛ ye walasa a bɛ se ka basigi a bɛ se k'a yɛrɛ hakili sɔrɔ a yɛrɛ ye cogoya min na o kɔni tun ye ne fɛla ye. Baasi tɛ n'i ka kɔrɔfɔ mɛn n'Ala sɔnna a ma tile fila in na n bɛna boliboli caman kɛ walasa a ko ka se ka sigi sen kan. Ala k'a ɲɛ ka d'a ma. Ami. O tun ye wele kun. O diyara n ye n bɛ taa n ka nakɔ la. Magu n tɛ Magu sigilen de ayi a tɛ tɛmɛ Ala ta Magu
ne y'a f'i ye a mɛnna wa n bɛ tila ka segin k'a f'i ɲɛna furu de b'an ni ɲɔgɔn cɛ magu fɛn o fɛn ni ne y'a k'i la ne y'i tɔɔrɔ an b'a ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye dusukun tɛ se ka kuru i n'a fɔ kunberekuru sigikafɔ ma fɛn o fɛn dilan magu magu e ni ne ni ɲɔgɔn cɛ duguna foyi man ka ye e ni ne ni ɲɔgɔn cɛ tuguni magu e ni ne ka baro o bɛ fɛ banban anw fila bɛɛ dusukun na mɛ ne tora ka to i kelen na ka sigi ka kasi i dama na magu o ma ɲi dɛ kelenna miiri o bɛ na ni fɛn caman ye o ma ɲi anw ni ɲɔgɔn cɛ tuguni i bɛ mun kasi magu ni su i dogo a kobaga la a nɔgɔlen bɛ taa lahara kuma dɔw la ka to n kelen na ka kasi o de bɛ ne lafiya ne cɛ f'i ka dɔn k'i ma fosi kɛ n na n to tantɔ ni wagati laban in na magu a kɛra fama ye dɛ kabi e nana furu na i digi bɛ kɛ so kɔnɔ dogo i tɛ ɲɛ yɛrɛ la a bɛ kɛ cogo di furumuso fana danbe tɛ yala ye dɛ o ye tiɲɛ ne ko suɲɛ dun a bɛ n'i ma fili basi foyi t'a la e n'a famana a bɛ wagati dɔ bɔ duguji kuma min bɛ se e m'o mɛn ayi suɲɛ ba de y'a fanjini bila ka taa woro bɔ najɛ nɔfɛ e ko jumɛn ne ye mun fɔ o de don dɛ i ye kuma in mɛn jɔn da a fanjini muso kɛ e b'a dɔn da sigilen tɛ o najɛ sɔnna k'o kɛ ne la ka mun k'e la ayi fosi n bɛna magu o y'i taa cogo bɛɛ yan najɛ mun de k'a la ayiwa ne bɛna fɔlɔ Magu, kulubala an tile. Aba. Ni ye sunungu ya? Wallahi. Somɔgɔw bɛɛ? Basi foyi t'u la. Baasi tɛ yen? Basi foyi tɛ yen. A kɛra fama ye dɛ? Wallahi a kɛra ye. Ka tunu ta? An bɛ tigɛ baara de la, o de kama an tɛ ka se ka bɔ sisan. Tiɲɛ na. Samiya nin na, foro baara, i kan k'i cɛsiri o fɛ. Awɔ kosɛbɛ. Ne ko, e ni terimuso famana? Kabi Magu yɛrɛ furu la, ni n'a famana bɛ waati bɔ. Mɔgɔ min barokɛ yɔrɔ ye fɛla ye, e n'o bɛ se ka fama cogo di? Ne ni Magu dun famana. Sunugu kuma wɛrɛ. E ni Magu bɛ se ka fama cogo di? O kuma la o, Magu ni Sunjɛ ka ko e t'a kalama dɛ. Sunjɛ? Sunjɛ? Sunjɛ ka ayi ne t'o kalama. Hali bi Magu ni Sunjɛ bɛ kanu de la. Kanu wa? O tɛ se ka kɛ sa. Magu, hali bi e ka tile lama mɔ. Magu, mɔgɔ ka wulala dun waati e ka tile lama waati Magu.
an k'o bɛɛ to yen dɛ ne ko mun de bɛ ni sun cɛ cɛ e ko jumɛn fosi den kelen tɛ ne ni sun ni ɲɔgɔn cɛ Magu ayi k'a fɔ ko fɛn tɛ e ni sun cɛ cɛ ne ma da o la bajɛ fosi den kelen tɛ ne ni sun ni ɲɔgɔn cɛ i tulo bɛ n na ayiwa ne tɛ foyi f'i ɲɛna n'a tolila a kasa bɛ bɔ n'a tolila a kasa bɛ bɔ a bɛ toli quoi e m'a dɔn ko bɛ ne sunjɛ ka taa ne furu wa i kun bɛ ne to sunjɛ de bolo o bila i ka na ko jumɛn Zan baasi tɛ kabini o donna i ye kuma dɔ kuntigɛlen i ye kuma ni miiri ka miiri fo bi o ye kuma jumɛn n ma se ka kuma nin taga yɔrɔ ye nka o t'i wele ko ye e ni ne an mɔgɔ fila de bɛ du ɲɔgɔn na an bɛ ba la an bɛ fa la ni ne tɛ du nin kɔnɔ e de bɛ dogona man ka ye e ni ne ni ɲɔgɔn cɛ Zan balimaw n'a ye ɲɔgɔn minɛ foyi tɛ sa aw la o tiɲɛ nka n'a ye ɲɔgɔn bila dɔrɔn o y'a ka ko bannen i welekun tɛ baasi ye koyi i ka muso ka ko a ka ko jumɛn ne b'a fɛ k'e ɲininka o e tɛ foyi kalama Mago ni Suncɛ ka ko la dugu nin kɔnɔ ayi ne tɛ foyi kalama ko la e y'a fɔ cogoya min na an bɛɛ balimaw de ni bɛ fɛn kalama ko n ye n dogo a la wala ma n dogo i la ne tɛ foyi de kalama la baasi tɛ o kun ye wele ko ye i yɛrɛ bɛ se k'i ka jateminɛ boli a kan n'i ye min y'a la o don ni Ala sɔnna a ma n'i ye fɛn o fɛn n b'i ladɔnniya Magu a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ min t'a yɛrɛ bolo o tɛ se k'a sago kɛ n kun bɛ ci dɔw de la o de kama n ma se ka yan sɔrɔ joona n y'a faamuya e dun ko ne ka n'i sɔrɔ yan Magu o don an ye kɔrɔfɔ min kɛ n ko i ma n ko n bɛna fɛɛrɛ ɲini fɛɛrɛ min b'a to e ni ne bɛ se ka fɛɛrɛ kosɛbɛ tiɲɛ i bɛ nin kɛ dumuni na k'a di i cɛ ma n'a ye nin dun a bɛ diɲɛ to n'o kɛra an bɛ fɛɛrɛ Sunjɛ o kɛra i b'a fɔ a fɔcogo n b'a dɔn kan ka k'o tɔgɔtigiya ma baasi t'a la
N bɛ sira ɲini. Sira b'i I kan ka taa nɔgɔ la. Sira Mɔgɔ ka jugu sago in dannen tɛ so. baasi tɛ.